أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود فلين تمن ولمن وقودي زغري بيسي فلبا بلا جلما cɛni muso denmisɛnnin makɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a dɔn an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ min yɛrɛ sɔgɔlen don an ka page la Zigiri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane an b'a fo foli la dante foli min na n'Ala sɔnna ma k'a fɔ a y'a bisimila a ka émission mandi ka n'o ye tiɲɛ kɛnɛ émission bɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ tiɲɛ kɛnɛ foyi tɛ fɔ yan ni tiɲɛ tɛ n'Ala sɔnna ma émission bɛ k'a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawulonjɛ ni bamanankɛ bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Mamutu Jara n'Ala sɔnna karamɔgɔ salamu aleykum. Wa aleykum salam. Anti. Waaw. Mais an sigila an ka tiɲɛ kɛnɛ la. Sigatɛ. Wala an ka don an ka bi babu kɔnɔ. I bɛ foli di kanubagaw ma. N'Ala sɔnna an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn sɔgɔlen don Zigiri Plus la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ foli kɛ aw yɛrɛ fɔlɔ. Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. Amin amin. Ala ka baara in ta ɲɛ. Ala ka sabati di. Amin amin. Ciba kanu kosɔn. Amin amin. Waaw. Salim. Ala ko don minɛ bamanan matigi Mamutu Jara bi an ka tiɲɛ kɛnɛ kan an ye turabuden dɔ ta. N'a fɔ kabini émission daminɛ i yɛrɛ ko ten i bɛ fɛn min dɔn o ye turabu ni jiri ye tɛ soma ye tɛ mori ye tɛ ndoma ye tɛ woyema ye tɛ jinɛtigi ye mais i bɛ fɛn min dɔn n'i sigilen don kan n'i y'o ɲɛɲini n'o de dɔnniya b'i la o ye turabu ani jiri ye a ye turabuden kelen ta bi Solomana Ala sɔnna Solomana n'i kumana kan a bɛ n'a fɔ i kumana turabu den belebele kan i y'a faamu Solomana o b'a fɔ turabuden ma ko fɛn datugulen don o ye Solomana ye wa fɛn dayɛlɛlen fana don datugulen don fɛn dayɛlɛlen don parce que Solomana n'i magara a la a bɛ dayɛlɛ mais n'i y'a to yen a datugulen don dɛ i y'a faamu Solomana min filɛ a baaraw bɛ yen n'i y'a kɛ i ka masaya bolo t'a kunbɛn dɛ i b'a masaya sɔrɔ wajibi de masa Solomana ye diɲɛ fɛn bɛɛ mara fɛn min y'a kamana gan o kɛra fɛnmuso de ye n'o ye barakisa ye o de y'a kamana gan i y'a faamu bon o kama Solomana n'a nana laturu la nasira dɔ la bogotiginin ka furuko la ne b'a fɔ n k'i ka t'i da ka sunɔgɔ o furu kelen ne b'o dilan c'est-à-dire n'a tigi ka tiɲɛ dara tiɲɛ dara n'i y'a ka tiɲɛ da n'a Solomana nana kuma faso kɔnɔ n b'a fɔ muso in ye t'i da i ka sunɔgɔ ni cɛ kelen maa k'i ta ye Solomana ye fɛn bɛɛ mara fɛn min y'a kamana gan o ye barakisa de ye bon n'i t'o gindo dɔ Solomana na e ta ye i bɛ laturu da ten e ta ye n b'a tɔgɔ mɛn Solomana don a bɛ tan o tɛ bogotiginin ka furu Solomana fo n'a ma n'i ka tiɲɛ kɔnɔ wa tiɲɛ tun bɛ ɲini kunun mais bi tiɲɛ tɛ ɲini ka tiɲɛ ɲini cogo di voilà fo karisa tiɲɛden de ka tiɲɛ de gɛn k'a ɲini k'a saraka k'a ɲini fo ka taa fɔ nin minɛna nin so in kɔnɔ n'i ye Solomana dɔn furu de kɔnɔ n'a y'a ye faso de kɔnɔ n'i y'a ye faso kɔnɔ n bɛ musomanin ka furu dilan n'a ye a kamana gannen don cɛ min ka ko la n m'a minɛ k'a d'a ma n m'a minɛ n'o de ye k'a d'a ma bon fo n k'a gɛnɛ ka taa minɛ o so kɔnɔ n'i y'a tigi ka turabu da n'a mana o yɔrɔ la n'a mana minnu nana i b'olu saraka i b'olu de saraka k'a ɲini ka taa minɛ f'a ka na o yɔrɔ la f'a ka na donc n'a nana i bɛ garaw k'a la voilà i bɛ garaw k'a la mais sisan tiɲɛ ɲini banna i y'a faamuya sisan mɔgɔ tɛ tiɲɛ ɲini sinon tiɲɛden bɛ ɲini k'a fɔ ka n'a bila i dɔn sira la Solomana in b'o kɛ i y'a faamu Solomana n'i y'a bara jarabakɔrɔ la k'a nafolo baara kɛ non n terikɛ i da ka sunɔgɔ i ka masaya dayɛlɛ la jarabakɔrɔ la ni Solomana min filɛ n'a nana ka na kuma tiɲɛden damadɔ bɛ yen k'a fara ɲɔgɔn kan n'i ye fɛn ta nin ta ka diɲɛ ta ka furu ni masaya ta n'a den bɛnna Solomana ma a fa tigi ka na ni jarabakɔrɔ ye a ka dolo min datugulen don o y'o dayɛlɛlen de masaya dolo min datugulen don o y'o dayɛlɛlen mais a baara yɛrɛ bɛ kɛ ni dingɛso kan n'Ala sɔnna o faamuna bamanan matigi o faamuna an ye dɔɔni faamu Solomana na fɔlɔ mais a y'a sɔgɔlen to Zigiri Plus la n'Ala sɔnna ni émission in senfɛ an bɛna caman dɔn
solomana ko kan bamana igo ko solomana ko fanda tugule ko ni magara la kabda la magana ye jumɛn voilà sisan datugulen no solomana bɛ ka sira kan a fɔ k'a ka sira datugura n'i ye sɛfan d'a la k'a saraka e ka sira ma dayɛlɛ wa i ye zabangerin d'a la k'a saraka sira ma dayɛlɛ wa i y'a faamuya fɛn kolokololenw de bɛ kɛ k'ale saraka Allahu akbar fɛn kori voilà a t'i n'a fɔ ko solomana dabɔra sɛfan dɔrɔn kama dɛ d'accord zaban bɛ kɛ k'a saraka parce que an b'a ye kɔni i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ solomana tigi bɛ sɛfan la dɔw o ye bamakɔ ci la olu b'a ci o ye bamakɔ de ye d'accord marifa mugu bɛ kɛ k'a saraka marifa mugu u bɛ mugu kɛ k'a dayɛlɛ fɛn datugulen don ni magara la a bɛ dayɛlɛ ça veut dire magana in kɔrɔ ye sarakali voilà d'accord ɲɔ bɛ ɲɔbugu mɛ takan de b'o la o i tɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ n'i ma boli ji bɛ n'a boli sira dɔ siga t'o la n'ala sɔnna ma o faamuna mais solomana yɛrɛ turabuden jumɛn a bɛ turabu so jumɛn na solomana bɛ a ka so de a bɛ masaya de kɔnɔ masaso e yɛrɛ b'i ka masaya kɔnɔ e yɛrɛ ye solomana ye nin ye solomana ye an fɛn bɛ an bɛɛ b'an ka masaya de kɔnɔ n'i tɛ masaya kɔnɔ solomana tɛ c'est comme i n'a fɔ e tɛ solomana ka mara kɔnɔ quoi an bɛɛ tɛmɛna sira dɔ fɛ o voilà bon bɛɛ lajɛlen cɛbakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'i ka masaya de kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ b'a ka masaya de kɔnɔ mais masayaw de bɛ ɲɔgɔn ye d'accord i y'a faamu dɔ ta ka girin dɔ ta ka girin dɔ ta ye dɔ ye diɲɛ mara masaw ye n'o ye masa solomana yɛrɛ ye i y'a faamu voilà ala bɛ jamana di dɔw ma dɔw ta ye du ye dɔw yɛrɛ fana wolo ka sɔrɔ a tɛ nin si kɛ a tɛ jamanatigiya kɛ a tɛ dutigiya kɛ foyi ka wolo ten ka sa tɛ fo Allahu akbar o bɛɛ ye ala ka daɲɛ dɔw ye mais n'i wulila k'a ɲɛɲini e bɛ k'a sɔrɔbaga ye ala m'e da nin kama mais ne wulila k'a ɲɛɲini i bɛ k'a sɔrɔbaga ye i y'a faamu masa solomani baara n filɛ k'a dɔ f'i ye jarabakɔrɔ la n m'o f'i ye wa nka baara wɛrɛ fana bɛ yen o yiri ye tufin ye i y'a faamu n'a n'o baara la k'a k'a kɛcogo la aa cɛw i bɛ sira sɔrɔ o la dɛ siri o siri mana k'i kan o siri bɛ taa Allahu akbar solomana de b'o kɛ d'accord i y'a faamu masa solomani tɛ fɔ ka ban voilà sigiyɔrɔ kelen tɛ se k'a baro fɔ ka ban komi waati la ko don an bɛ dɔɔni fɔ a kan fi kanubagaw ni filɛbagaw ka se ka faamuyali sɔrɔ olu la n'ala sɔnna ma ni mɔgɔ mago bɛ bamanan matigi la ka kuma n'a ye Mamutu Jara i n'a fɔ an da magara fɛn minnu na sisan ani hali an da ma maga fɛn minnu na a kana hésiter a y'a wele n'a bɛ se ka min kɛ a b'o de fɔ aw ye ni ala sɔnna ma numéro fila bɛ jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 73 14 40 61 n'i y'o kɔngɔ i ni bamanankɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma bamanan matigi an kɛlen kɔ k'a dɔn ko solomana bɛ masaya ka so kɔnɔ an kɔni b'a la ko solomana mais peut-être dɔ bɛ k'an filɛ ale t'a dɔn solomana yɛrɛ bɛ ci cogo di bamanankɛ solomana bɛ ci cogo di solomana dolo ye wɔɔrɔ ye a kun ye kelen ye kan ye fila ye kɔnɔ ye fila ye sen ye kelen d'accord kelen fila kelen o ye masa solomani ye n'a ye ja kɛmɛ ci dɔrɔn a kɛmɛ ci dɔrɔn i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ k'a ko i k'a min n'i b'o la kalen ye dɔw da kan n'i ka garijɛgɛ ko nin hɛrɛ ko ye k'a min dɔrɔn solomana i b'a jɔyɔrɔ ye Allahu akbar ka kɛmɛ ci walan kan ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ k'a ko ami ala bɛ garijɛgɛ sɔrɔ a garijɛgɛ bɛ na dɛ Allahu i y'a faamu solomana b'o kɛ d'accord mais solomana yɛrɛ o fiɲɛ de don a ji de don a bɔgɔ don a tasuma de don bamanan masa solomana adamaden dara ka bɔ mun na bɔgɔ ni ji solomana tɛ se ka bɔgɔ dan dɛ bɔgɔden don ale ye bɔgɔ de ye bɔgɔden de don cɛw n bɛ kuma kelen f'i ye bi laturu la an b'an tugu de ou m'a kalan n ka kalan ma s'a ma sinon mɔgɔ tɛ ɲɛ i fiyewu ninnu bɔgɔdenw de b'a fɔ laturu kalasira dɔw bɛ yen n'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ den min d'i ma n'a nana bɛn bɔgɔden ninnu ma a tigi labila ka taa a bɔra e min fɛ e ni fɛn cɛ i y'a faamuya a ka quartier wɔɔrɔ ɲini kɔrɔ cɛ walima ni tile cɛ walima quartier wɔɔrɔ a ka quartier wɔɔrɔ ta i y'a faamu o quartier wɔɔrɔ kɔnɔ solomana b'a mako dilan solomani bɛ sɔrɔ yen
diɲɛ maa bɛɛ bɛ Solomana tɔgɔ da bi Solomana b'a a mako dilan Allah an n'o Solomana n'o ti dɔnnima ye a f'a ka fɛn dɔ ta ka d'a ma a b'a mako dilan Allahu akbar turabu de b'o f'i ye mais bibi na an b'a bɛɛ dɔn wa an bɛ s'a bɛɛ la donc ko foyi tɛ taa ko bɛ taa k'an da nata y'a sababu de e tɛ fɛ client mana don e ka kun e tɛ fɛ a ka taa ka sɔrɔ e ma dɔ dɔn a kun e ma dɔ dɔn i y'a faamu voilà donc laturu la mɔgɔninfin dara ka bɔ ji ni bɔgɔ de la wa i bɛ segin ji ni bɔgɔ de ma i y'a faamu Solomana ye bɔgɔ de ye d'accord o faamuna bamanan mais masa Solomana e kɔni ko k'a bɛ masaya di mɔgɔ ma i y'a garisɛgɛ kuma fana fɔ est-ce que masa Solomana bɛ se ka mɔgɔ kɛ nafolotigi yɛrɛ ni k'i ka bana yɛrɛ diɲɛ masa Solomana mun bɛ yen mun a ma min mara nafolo b'o la wa nafolo t'o la wa nafolo b'a la yɛlɛnka sobaw t'o la wa fɛn sugu bɛɛ t'o kɔnɔ wa donc o baara kelen de don n'i y'o baara de kɛ ala ka fataw kɔnɔ i ta tɛ se ka Solomana ta bɔ sanga i bɛ kɛ bɔɲɔgɔnko ye dɛ i bɛ ladegeli kɛ fɔlɔ bila ka masaya kɔnɔ i bɛ ladegeli kɛ masaya voilà sɔrɔ ka sɔrɔ yɛrɛ d'i ma yɛrɛ de a b'a kɛ Allahu i y'a faamu ka nafolo di mɔgɔ ye yɛrɛ ka so ɲɛnamaw jɔ i ka mobili ɲɛnamaw san a b'a se mɔgɔ ma Allahu akbar Solomana de b'o kɛ d'accord o faamuna bamanan matigi Mamutu Diarra mais a bɛ papier di mɔgɔ ma i n'a fɔ dɔw bɛ yen u bɛ yan u bɛ fɛ ka taa tunga na dɔw bɛ fɛ ka taa baara kɛ yen dɔw bɛ fɛ ka taa kalan kɛ mais papier ko tɛ ka sabati dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u taara sira wɛrɛw fɛ san caman papier ma sɔrɔ ni seginna ka na i tɛ se ka taa bilen u bɛ fɛ k'u ɲɛ da faso kan k'u ɲɛ da baw kan k'u ɲɛ da balimaw kan papier tɛ ka sɔrɔ Solomana bɛ se ka papier d'olu ma Solomana a dabali bɛ yen n'i y'a kɛ a bɛ papier di mɔgɔ ma d'accord Solomana ye masaya fɛn de ye fɛn datugulen de don i y'a faamu c'est comme enveloppe o bɛɛ ye Solomana ye e b'a kɔnɔ fɛn dɔ wa ne m'a dayɛlɛ o bɛɛ ye Solomana ye i y'a faamu Solomana dɛsɛ ko tɛ n t'i laturu dɔn n b'a dɔn ka dan nin hakɛ la i bɛ da yen de sinon i bɛ laturuden fɛn fɛn na tiɲɛni kun t'a kɔnɔ tiɲɛni ye mɔgɔw ka talen de ye ka don a kɔnɔ n'o tɛ a ma n'o kama sinon a ma n'o kama d'accord i y'a faamu voilà donc n bɛ min f'i ye i bɛ min fɛn o fɛn ɲini tamasiyɛn ko laturuden na a b'a bɛɛ kɛ mais n t'a dɔn o tɛ nkalon ye dɛ n t'a dɔn ye tiɲɛ dɔ de fana n t'a dɔn fana dɔn voilà i tɛ min dɔn i t'o dɔn dɛ voilà n'o tɛ Solomana bɛ baara kɛ i bɛ papier di mɔgɔ ma n'a ye Solomana min filɛ i bɛ masaya minɛ k'a di mɔgɔ ma a bɛ nin yɔrɔ de ɲɛmɔgɔya nɔ a bɛ nin ɲɛmɔgɔya in de nɔfɛ a bɛ minɛ ni Solomana ye k'a d'a ma a baara bɛ kɛ Solomana na a b'a sɔrɔ ne ni poste la baara la n bɛ fɛ ka taa sanfɛ n bɛ fɛ ka taa sanfɛ Solomana ye sanfɛ fɛn de ye tɛ dugumafɛn tɛ masakɛ ye sanfɛ fɛn de ye voilà donc i mago bɛ nin fɛn o fɛn na Solomana bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen se mɔgɔ ma d'accord donc an bɛ se ka fɔ Solomana a kɛ ko tɛ yen i t'a min dɔn a la dan yen i bɛ dɔn yɔrɔ dɛ dan yen dɔn yɔrɔ la n tɛ laturuden min don ɲani sira kan o tiɲɛni sira kan o a b'a bɛɛ kɛ mais tiɲɛni kun tɛ laturu kɔnɔ dɛ tiɲɛni taara ka don a la an yɛrɛ fɛ ayi an yɛrɛ de ye tiɲɛni ɲini ka don a la o n tɛ laturu mana tiɲɛni kama o kuranɛ nana tiɲɛni kama wa mais moriw t'a kɛ ka tiɲɛni kɛ wa tiɲɛni y'an yɛrɛ ka karaba ko ɲinini de y'a kɔnɔ i y'a faamu sinon a nana mun kama k'an mago jan a nana mun kama i k'i ka sarakaw dɔn a nana mun kama i ka se k'i yɛrɛ bɔ fili dɔw kɔnɔ a nana mun kama i ka se ka baara sabatilen dɔ k'i yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛw nafa laturu jiginn'o kama mais laturu filɛ yɔrɔ min na sisan ɲani b'a kɔnɔ tiɲɛni b'a kɔnɔ mais a sɔrɔla mun fɛ an yɛrɛ ye dɔ ɲini ka don a kɔnɔ n'i ma min ɲini i t'o sɔrɔ o a tɛna fɔ sisan mɔgɔ min ma da nafolotigiya kama n'o ko k'a bɛ wuli n'o wulila k'a bɛ nafolo ɲini o bɛ nɔgɔya ye kɛ parce que a y'a ɲini fɛn a y'a kɛ ɲinifɛn de laturu fana bɛ ten de d'accord i y'a faamu n'i y'a ɲɛɲini ka taa sira min na a b'i nafa sinon Solomana kelen min filɛ ne b'a daga dɔ don a daga in n'a donna k'a d'i ma aa cɛ o e ta tɛ fɔ bilen ko wari ko ye e ta ye n bɛ fɛ ka a ka suru n'a ye sa Allahu Akbar a daga
e ta y'a ka suri ka ɲi mais bamanan i b'o baara kɛ mɔgɔw ye wa o baara bɛ kɛ mɔgɔw ye ok solomana na a solomana manandaga n b'o fana dilan ni koko bɛ na ni koko bɛ ka nali k'o de kan k'e sɔrɔ kojugu la n tant que daga in ji b'e fari la a bɛna f'i ye a bɛna yir'i la sugu la Allahu akbar c'est-à-dire o y'a juguya lakarila yɔrɔ voilà ni solomana bɛ kɛ ka tulubara bɛ dilan n'a ye tulubara min filɛ nin n'a bɛ datugu fɛn datugulen de don solomana de don Allahu akbar tulubara n'a fɔ mandiya baara bɛ kɛ ni solomana ye Allahu i y'a faamu musow bɛ cɛw minɛ n'a ye cɛw bɛ musow minɛ n'a ye karamɔgɔ sisan an k'a kɛ cɛw ka musow minɛ n'a ye musow t'a yɔrɔ ye an ka yɔrɔnin to yen ni solomana b'o kɛ mais n'i t'a dɔn i bɛ taa dɔ sɛbɛn ten k'a fɔra ko n'i y'a kɛ tan n'i y'a kɛ tan sɛbɛnni 100 bɛ yen tiɲɛ tɛ dɛ dɔnni ye ampoule ni contact de ye ampoule ni contact k'a kala a k'i laminɛ n'i y'a laminɛ dɔrɔn c'est que problème bɛ yɔrɔ dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ yen u bɛ na kunkolo fɛ yen n'i y'u ka ko ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ ji don dɔw ka suma dɔw ye tasuma ye olu ta ka teli mɔgɔ si farala sitanɛ tɛ kelen mɔgɔ si farala ko yɛrɛ tɛ kelen i y'a faamuya n'o tɛ dɔnni bila ka suma kari ka jugu a la voilà ni solomana gindo a tulubara n'a dilanna ka d'i ma a ye ta ye mandiya dan ye k'a kɛ fɛn bɛɛ kɛ k'an kɔnɔjaya k'a dilan ka d'i ma n'o i t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye e ma se yɔrɔ o yɔrɔ jama bɛ gɛrɛ kan ye i ma se yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ bɛ tugu i kanu kama ye i ma se yɔrɔ o yɔrɔ i na fɛn dɔ sɔrɔ kanu sababu la ye fɛn bɛɛ ye kanu ye ni mɔgɔ ma mɔgɔ kanu a tɛ se ka mago ɲɛ ye a tɛ se ka foyi kɛ siga t'a la hali woloden n'a m'i kanu a t'i nafa siga t'a la ko in bɛɛ bɛ kanu de kɔnɔ mais bamanan ne na kɔlɔsi kɛ yɔrɔnin dɔ de kan i ye daga dɔ fɔ ko manandaga n bɛ fɛ an ka layidu di an filɛbagaw n'an kanubaw ma manandaga in an ka mɔgɔ damadɔ ta minnu bɛ fɛ ka manandaga in ta parce que hali n'i y'a ye n bɛ nafolo baara kɛ n bɛ garisɛgɛ baara kɛ n terikɛ n balimakɛ dabali ma k'i kama dɛ ni dabali kɛr'i kama en tant que dabali ma bɔ yen est ce que ale ka nafolo baara a tɛ mago ɲɛ ye c'est pour cela que n bɛ fɛ ka kɔlɔsi k'ale yɔrɔ kan an k'ale bila sen kan an ka mɔgɔ 20 ɲɔgɔn ta ni minnu ye weleli kɛ mɔgɔ 20 fɔlɔ minnu bɛ weleli kɛ manandaga in ka di olu ma sɔn nɔgɔya la ne yɛrɛ b'o ɲini i fɛ o tɛ problème ye basi foyi t'o la i y'a faamu basi foyi t'o la i y'a faamu manandaga n'a baarala a bɛ tile 7 kɛ tonju foyi t'i na ko min bɛ dogo Allahu akbar ni fɛn o fɛn bɛna kɛ i bɛ bɔ a kalama ni gɛrɛgɛrɛ ko bɛ n'i sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ n'i sɔrɔ sogo bɛna da i la a sogo bɛna da i la nin ko in bɛ nali wa nin ko in a kun bɛ tan Allahu akbar i y'a faamu o manandaga bɛ yen a tɛ wuli wa n dumuni b'a dɔ tan don wulibali don a tɛ tiɲɛ d'accord n'ala sɔnna ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ 20 fɔlɔ min bɛ weleli kɛ n'u garisɛgɛ bɛ don a la n'ala sɔnna sɔn nɔgɔya la ni bamananw ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ 20 fɔlɔ min bɛ weleli kɛ aw ta prix ani minnu bɛ weleli kɛ kɔfɛ olu tɛ kɛ kelen parce que ne de ye mɔgɔ 20 ye ɲini a fɛ Zigiri Plus yɛrɛ kanu kama ani an ka abonnés yɛrɛ kanu kama olu ta bɛ kɛ sɔn nɔgɔya la bamanan misali la n'a sɔrɔ i b'a kɛ mɔgɔw ye wari min na dɔ bɛ bɔ o la caman a siga t'o la voilà bon o mɔgɔ 20 kɔni mana dafa ni minnu bɔra ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka manandaga a tɛ taa nin kɔ bamanan b'o f'i ye n'i b'o kɛ i b'o kɛ o don n'i t'o kɛ salamu lafiya bamanan ta ka dɔnni ye i tɛ ka wari ni ala sɔnna a ma n'e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la i bɛ fɛ ka ye mɔgɔ 20 in cɛla nɛgɛjuru sira fila jaw ɲɛfɛ minnu ye Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 73 14 40 61 an bɛ solomana de kɔnɔ bamanan a baro bɛɛ se ka fɔ sigiyɔrɔ kelen bamananw ko ten ko ni taama ma ban bolo fifa tɛ ban wagati la ko don an ye nin fɛn damadɔni nin sugandi solomana kɔnɔ ka kuma o kan mais fɛn wɛrɛw b'a la e bɛ minnu dɔn an da ma se minnu ma a ka ca o ka ca ni caya ye o de ka ca ni an da sera min ma ye donc mɔgɔw kana hésiter i mago bɛ fɛn min na u bamanankɛ wele n'a bɛ se ka min k'i ye i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ sisan ko turabudala b'i tugu de n'o tɛ karisa nana fɛ yen a ka mago ɲɛ tɛ yan a bɛ yan i b'a dɔn siga t'o la donc a bɛ o cogo la n'i ka mago ɲɛ b'a bolo alhamdulillah n'a t'a bolo a b'o f'i ye
nata de wulu dagalaja nata taya alle bamananya yɛrɛ sigi cogo ye i b'a dɔn ko nata taya a natalen tela ama baara dabila e kama wa a tɛna a dabila e kama e ka wari kama a tɛna na to yurugu da fɛ e kelen kama parce que bi m'a bila la n'a sɔrɔ a kun b'o kɛ sisan m'a sɔrɔ a malola walima a lebura n'ala sɔnna ma a kana hésiter numéro filɛ jaw ɲɛfɛ bamananya an bɛ bi taa ɲɔngiri yan n'ala sɔnna i bɛ dugawu k'a ye n bɛ dugawu kɛ ala ka Mali yɛrɛ kolo suma ala ka jugu dɛsɛ Mali na ala kana jugu sana an bɛ foli ka bɛɛ lajɛlen an bɛ an filɛbaga bɛɛ fo an bɛ laturu masa bɛɛ fo Mande Wasolo an b'a bɛɛ fo Segu an b'a bɛɛ fo laturu dala bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i bɛ tiɲɛ kan foli b'i ye quoi donc ala ka bɛɛ adamadenw na magoɲaw bɔ an bolo ka ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'aw yɛrɛ bolo mɛn baara in na ka baara in kɛ sabati ye ci b'a kan kosɔn o salim ala ko don minɛ ni émission kɔfɛ ni mɔgɔ mago bɛ kibaruya wɛrɛ la i bɛ se ka ne yɛrɛ wele 73 40 70 61 n b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh